Sénégal sirabakan ka siraba min kɛra u ka jamana kɔnɔ kunun kari jamanatigi Macky Sall sera a yɔrɔ la ka ti ɲɛda banabaatɔw ani mafatulenw kan mɔgɔ 39 ɲɔgɔn fatura mɔgɔ 100 olu jogina jamana ɲɛmɔgɔw ye tile 3 tasibila kɛ n'u ka bandiri ɲɔngirili Côte d'Ivoire u ka finitigi mɔgɔ 46 minnu tun minɛlen don Mali jamana kɔnɔ kabiri juillet kalo san 2022 labilala sibiridenw ka taa Abidjan dugu kɔnɔna la Afrique du Sud u ka wari yɛlɛma cakɛda Bourse de Johannesburg ye sana yɛlɛn kura wɛrɛw sɔrɔ bin tɛnɛn sɔgɔma min bɛna sɔn ka dɔ fara u ka dugu jukɔrɔ cakɛdaw ka sɔrɔ kan jamana kɔnɔna la Sud-Afrique jamana cakɛda min bɛ wele ko Escom k'u ka finitigiw bɛ sɛgɛsɛgɛli la ka kɛ ni masidɔnbali dɔ ye ko min tun b'a fɛ ka pɔsɔni kɛ u ka jamana jalatigiba André de Ruyter kɔnɔ Égypte u ka mobiliba bolilaw ye u ka karigoba dɔ lajɔ min tiɲɛna Canal de Suède badalan kan n'a kɛra sababu ye ka bateau siraw bɛɛ lajɛlen lajɔ